Donc ame do anga sujet kono malidon Burkina premier ministre Boraka ko badike a Boraka kuma bare fo abado ga yisenda shogel sedano la orela africain elena France sega ya Mali ma kwa Mali révolution billahi France sega ya fama Burkina premier ministre kumana nat na kango ko shogel lebe ga kuma kwa c'est-à-dire phénomène do kera Afrique de l'Ouest c'est irréversible yele matala Burkina premier ministre ko Maléon ako ko Burkina partenaire ou mo nana Burkina ko na Burkina deme ka chamante Burkina deme baga yere ka chama ko siga kele mala ko ni terroriste be barala ko Burkina deme baga chama ngane a jelente ko Burkina deme baga do be ko moyen mu bubulo ko li miseli bina Burkina miseli ka pensan fa ka bi Burkina ku ka radaru be se ka ye ou ka avion be se ka ye ko terroriste be déplacement fin ke ka déplacement ku ou ba payer on ko muna ko terroriste be se ka fanga soro Burkina to ko partenaire nunu to ko réellement ko no lunana kana Burkina deme ore sen fait ago ko no tala ko partenaire do be ko lu be ka terroriste ka baraka o be ka terroriste fourni armuna wa Mali o kelene fo shogel nunu segeno kelene ka abla maiga segena o kelene ka au partenaire que partenaire fly, ça c'est la France. C'est la France qui forme et arme les groupes terroristes. Donc, à Kameni yoro la ma dugu toko fo a Kamé français de ma. Ay français de ta toko ma. Mali be ka kuma kele min fo français ma ba kalama bi Burkina autorité o buku jow joro la. Ou be ka an lame an de fo saraka flata la ni be français gen. Shogale voix mi ira. Ebo kele ne tare. Ebe français gundo de ira. Ka français dal le fait la. Ka ira dien mogola France be baramina Mali ko France état terroriste Burkina premier ministre fena flaga fo en même temps Burkina be Burkina be wa jigizire il y a de l'espoir Burkina il y a de l'espoir c'est-à-dire ako ko wa ko Burkina tina to partenaire kelembolo ka premier ministre a to de ka gelem quoi ko Burkina tina to partenaire kelembolo ko partenaire kelentini sago ka Burkina la ka Burkina gele muruba e ka be udama ko bana ako ko bunu bolo di partenaire warema ko wakabe pays voisin do fo o pays voisin te flawe maleo mais langage diplomatique là peut-être absaka ke unanga autorité wera ko ka to fo le boala on suppose est-ce qu'il y a ko partenaire voisin do be ka ou demain terroriste kele la ko partenaire voisin kera sababuye ko ka Burkina ni Russie nya ira yogona ko coopération simple ko matériel nana Burkina ko sanfé mina nana Burkina ko mina nana Burkina ko wakabe kumala wakati mina ko mina woro be kana la Russie a fourni des hélicoptères d'attaque au Burkina. Russie be ka mina woro di Burkina ma. La Russie est en train de se préparer pour donner encore des armes lourdes, des blindés, des avions de chasse. Maintenant, il y a Mali pour le Russie qui l'a amena di Burkina ma. Wa do dira Burkina ma déjà. Ko do diruma. Angona anta do autorité Burkina be o. Obega mune kono pour que kane acquisition nunu ira ambela ka ira Burkina be la ka ira Malien na ka ira Africain na. Ko risika partenariat des partenariats crédibles risika partenariat des partenaires gagnant partenaire mi demati ni nga ka jamana sigi chogo be chogo di ga démocratie be chogo di est-ce qu'il y a famo ini ga opposant politique ou chabe chogo di ata dado ga rébellion sena au partenaire de to ko la Russie ko partenaire ko pays voisin do kera sababuye ko ka Burkina no partenaire grenyo ko partenaire commencera ka minaundi est-ce qu'il y a famo ko akoko pays limitrophe a quand même mal les mains mais ma de relation diplomatique là o te son a toko foli ko appel bi Burkina ni jamana minia tagala o tege dile men yoma mais dans la coopération contre les terroristes et si afamu o ye Mali. Donc on ni so diara bi c'est une grande fierté pour nous d'apprendre que le Burkina est en train d'acquérir vraiment du vecteur aérien, des hélicoptères de combat, des avions de chasse, des radars de dernière génération pour enfin détruire, casser les reins des terroristes. Nous sommes vraiment heureux d'apprendre ça de la bouche du Premier ministre burkinabé. Donc,
En même temps, Burkina, Premier ministre m'a dit, ako kani pays limitrophe do, kabe ala deli bi, koka état fédéral, koka ke fédération kele, koka état fédéral ke. Ah, kuma bakera. Ah, gani moye ne touché. Koka état fédéral créé, Thomas Sankara Modibo Keita nunu, olu ye munu demandé, ka farafina fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ se ka daminɛ farafina dugu damadɔ la ko dugu saba dugu naani ko ninnu bɛ se ka fédération kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamana ba kelen est-ce que y'a faamu jamana min n'u bɛ kɛ puissance ye n'u ka armée bɛ girinya jamana min n'u ka monnaie bɛ girinya jamana min n'u bɛ se ka centrale nucléaire électrique centrale min bɛ courant di jamana naani ninnu ma a bɛ se ka kɛ ni ninnu tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ninnu bɛ se ka wari créer wari min ni valeur b'a la ni ninnu sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan ninnu mana sɔn ka fara ɲɔgɔn kan an fɛnɛ bɛ kɛ an dama États-Unis d'Afrique de tubabuw bɛ boli ka na farafina baara bɛ créer dugujukɔrɔ nafolo bɛ Mali la a bɛ Burkina a bɛ Guinée cɛ ni jamana ninnu farala ɲɔgɔn kan jamana tɛ tɛmɛ u la farafina n'i y'a ta k'a lajɛ armement fɛn fɛn ka d'an ye an b'a san déjà peuplew ka culture bɛɛ ye kelen peuplew bɛ ɲɔgɔn bolo peuplew bɛ ɲɔgɔn ka kan mɛn o tuma mun de bɛ ɲini ko fédération le premier ministre burkinabé a parlé de fédération ni yɔrɔ la an bɛ Salif Keita an b'a fɔ l'artiste parce que ale kun taara n'a projet Mali Guinée mais maintenant o y'a sɔrɔ fanga kun b'a yɛlɛma Damiba kun bɛ sa a bɛna kɛ fédération Mali Guinée Burkina le rêve est permis donc je demande vraiment aux panafricanistes aux activistes burkinabés aux activistes maliens aux activistes guinéens vraiment de se donner la main de prôner l'unité de ces trois pays-là, de prôner le fédéralisme pour le bonheur vraiment de ces trois pays-là. C'est-à-dire, car nous partageons pratiquement les mêmes frontières, nous avons le Sahel, nous avons un ennemi commun qui est la France. Il faut qu'on se donne les mains, il faut qu'on unisse vraiment les pays. Seul le fédéralisme peut sauver vraiment ces trois pays. Nous aurons une économie forte, nous pouvons bâtir une monnaie vraiment qui aura une véritable garantie, la garantie de ces trois pays-là. Est-ce que vous voyez? Nous allons avoir une armée hyper puissante, une armée expérimentée, une armée vraiment qui peut s'acheter vraiment beaucoup de vecteurs aériens, une armée qui aura les ambitions de ses moyens. Est-ce que vous voyez? Donc, à mes mini et en présence ça va nous faire au Kanimbara au Katilia. Au temele moi me doit un sujet flanana au te dore partenaire ou Malika en sera d'oreta. Nioro c'est très important. Ava kalama kabri embargo qui era partenaire ou gademetika Malila. Au quel ou gademetika Malila. Est-ce que vous voyez? Yoro Mali beka santi ameka gelea santi doni. Mais moune beka ke. Ou gademetika una. Au partenaire kele nunu. Olu de blale me an société minière nunu na o partenaire nunu ni atagale olu ka multinationalu de be kana nga dugu jukɔrɔ nafolo esi ya famu ka bɔ ka taa n'a ye est-ce que vous imaginez o be ka ko min kɛ olu ka dɛmɛ tigɛ an na anw ka nafolo min bɛ n'u kun bɛ ka na o nafolo esi ya famu ko exploiter an ka dugu jukɔrɔla la o be ka bɔ n'o ye non seulement u ka wari donta an fɛ u y'o tigɛ wari min b'an fɛ fɛnɛ o be ka bɔ ni o ye est-ce que maliyɛnw kan ka sɔn ka to o état de fait kɔnɔ non. Pays fait révolution, t'as Venezuela, t'as Iran, t'as Corée du Nord, t'as Russie. Est-ce qu'il y a un net ou ou société fait la société nationalisée? Parce que n'est pas nationalisé. War fitini miga jamana la no fena bo nous no fena bora Congo be kele tia ebolo re. Congo be kele tia ebolo. Il faut nationaliser les mines d'or. Il faut les nationaliser. Anga ke antaye na ke antaye. Amsega nga war créer na ke antaye. Amsega usine créer na ke antaye. Amsega armement baden sa. Ka fo anga autorité ou ye. Français olu ga edo development ke. Européen ga edo development ke. Américain ga edo development ke. On ka yem olu ga multinationalu. Olu be ka klaka na dugujoro na folo bo anfe ya. Katani oye ala kama aya laje na be marché. C'est comme an yere de be ka son. Tubabu uka enfantanya, tubabu uka anke sari uka nye ambeka ke yeko fly kwa. Uka demetke. War mi man fe
o war fana exploiter o beka bona nga nafolo e kata donc o finish foi to na to Mali kono fente do en mime enfant o beka bono fana ko multinational awa kalama ko tubabu na multinational e ka France détruire ça les multinational nunu nana ni ata la politique d'ajustement structurel o ko kanga bo société d'état ko la ko état ki se mo ko la ko ka to secteur privé ka baraka kabri Mali commencer à ka chi quoi anga économie contrôle boramulo on ore sen fait an yan se mo société ko la olu yera ka société u nana an ka société d'état nunu be bara mi ka société u nana ko barake o be ka bonanga na fole bi Mali talema kono de ma multinational ou fait wa multinational olu famba ne atagala abe européen de taille abe occidentaux de taille ni président nana ni be faka yele make kibi sena morwo sena nola ibe société d'état ou ibe sekama ibe société ou nationalisée saraka ere tala iba kalama Mali tesega mara ni Modibo Keïta ka vision te ni ko kibe Mali mara chugo were la qui n'est pas celle de la vision de Modibo Keïta abli kuna ka be ke échec quoi en sera hors de ma transition de ma tien foué mais transition ta sera kana ta sera kana mena ameka fo nga société nationalisée société minière ne amara flene te nga mo marché société minière au nationalisée France tsega ka aide au développement ke kuka kla ka troisième réserve d'or mondiale anga dugu jugorna flo be ka boka doma anga dugu jugorna flo be ka boka di européen ma abeka di canadien ma abeka di américain ma ay tal la anga société minière nunu abe société étrangère ou di afamba olu de be ka anga dugu jugorna flo bo ka anga environnement halaki ka environnement détruit ta ke balay ou ka baji nou ka fembe tiena ali sira yana mate o de be dabla société minière ou be nationalisée ka kanta e no kera ou be bon na folo me na folo ambo soro malien sara be seka augmenter malien sara be seka tia malien seka sara ba soro donc to babu be bon parmi bilisini yoro sara en ne bo soro donc nan sigi to babu be ka nga économie ka fiere tika la don an yere skile an nyebala an sigile nyebala an teka koke ore la c'est ministre de l'économie et des finances bon ne dabal be bangwa pour que gani fait nous que révolutionnaire kungelon olu de be se kana kan barake révolutionnaire mun tisran ou te français donc fin ou ka intérêté olu de be se kana kan sanu ka nationaliser ka kantai ka société étrangère nous ku beke ame wakati mna mais ubu ka deme américain yu tatike français yu tatike est-ce qu'il y a vous et ubu ka coopération tike ah ou ka dugu jugoro na folo ka société minière munu me muna auto coopération tike notre coopération tike ni anga nyemoko ma solution ke ola ka nga société nun kan antaye ka tubabu nun ken ku lasigi maleon révolution wonne ta la odla ngan sega Mali mara ni Modibo Keïta ka vision ta me ko negane quoi c'est-à-dire transition amu deme me ne be tien fore ne ko ni ta réforme c'est-à-dire yele masira ma doro fone ta la nete cheshi de magalonga tiche na ye transition dia uga mwele na uja ya njia wili ja uga na mwele esi ya fam mais ame tien de fois be la bantiere la bilan ya be la bantiere la nete cheshi kare se galonga donc ka fo ka seginga jala sagu ko uye chidonda jala sagu nyefela ko bamaleke jatigelkela walo ubega ta mo sengen autorité wa klito ko tien ka fo sécurité be jala sagu mais jala sagu ka bo 5 km 9 km nyoro a kube kata utara doga malo ere jini uye min foye u doga malo jini ko insécurité be ka juga ya kutara karamogo do ere faga eski ya famu yen paraji la donc ka ina nga autorité ou fe u ka ke ala kama u ka laje alsa ka sécurité ka to renforcer jala sa utere a nyefela u ka patrouille ka se oro nuna u ka momole ka se terrorisme matare ko jala sa unyefe ka ta fo ka ta se ani Burkina frontière ma a ko terrorisme be ku be ka fianta ena u be ka jamae donc ku tara u be ka ta mogo do faka ku e do ka malo jini we sari we tasma bla sodo era la ko ka cheroji sari chero jinna mais amasa totalement et disons a jinna mais ani ningu me yogona kuna tara dokotoroso la donc anga autorité u ka jala sa u nyefela u ka momonicha u ka patrouille en même temps dilika u fene ko ama kube ka menace sécuritaire santi yu kwa yorola
o bɛ ka jatigɛlikɛla wale ninnu ye foloko falaka la donc état k'a lajɛ u ka sécurité la n'a yɔrɔ fɛnɛ la mais n bɛ min fɔ état pour que ka nin baara nɔgɔya a ye nin yɔrɔ lamɛn dɛ a ye nin lamɛn a k'a tigɛ a ka ci Asimi ma a ka dɔ bɔ présidence budget la a ka dɔ bɔ la considérablement a ka dɔ bɔ CNT budget la considérablement o tɛmɛlen kɔ a kana ministère ani département minnu rattachelen bɛ ministère la a ka dɔ bɔ n'i y'a ta k'a lajɛ halisa musakaw la a tɔgɔ carburant dɔ ka b'o la o bɛ minnu di ko nido wa quoi dɔ ka bɔ o la est-ce que y'a faamu dɔ ka bɔ fɛn minnu bɛ di ko téléphone sɔngɔ est-ce que y'a faamu ko ka appel ni fɛnw kɛ avantage baden de bɛ yen ɲɛmɔgɔw ka avantage u k'a layɛ u ka dɔ bɔ a la ni dɔ bɔr'o la o ka fara ɲɔgɔn kan Mali ka taa Iran fɛ les drones armés de missiles an ka ɲɔgɔn 30 ɲini pour que armée ka effectif ko problème an ka se ka combler ni drone ninnu ye diɲɛ don o don mɛ k'a fɔ le Mali a besoin des drones armés de missiles par exemple an ka yɔrɔ dɔ ta Jalasagu ɲɛfɛla la armée bɛ Jalasagu mais ko kɔfɛ ka taa i b'a ye k'a fɔ insécurité bɛ bon Jalasagu kɔfɛla ka taa o avec deux drone fila bɛ se k'olu ka surveillance kɛ est-ce que y'a faamu nous autonomie bɛ 16 heures bɔ ou bien 24 heures donc n'i ye drone kelen bila a bɛ tile kelen kɛ a bɛ munumunu salo la a bɛ to yala la o mankan yɛrɛ sanfɛla la terroriste tɛ gɛrɛ n'a ye terroriste ye a ka missile labɛnnen don a b'u gosi ka bɔ baara la est-ce que y'a faamu donc n'o déchargera drone wɛrɛ bɛ na ka na relais ta donc dugu caman bɛ axe Gao Menaka donc drone bɛ se ka yen surveillance kɛ parce que tuma bɛɛ ka armée wuli k'a ka patrouille ni fɛn kɛ cɛw bɛ sɛgɛn carburant bɛ dépenser i b'a ye mobile entretien mais avec des drones c'est très très efficace américains ye dégâts kɛ c'est-à-dire u ye Afghan baden faga ni drone de est-ce que y'a faamu Afghanistan quoi u kun t'u ka saraso exposé parce que tuma bɛɛ n'i bɛ sarasi bila opération na i b'u exposé u bɛ sɛgɛn saya bɛ yen est-ce que y'a faamu mais avec les drones combat court de bɛ ka yɛlɛma a ye nin to aw hakili la nin n ka conseil ye k'a di transition ma salamu alaikum